bi an nana jisedalaw ka yɔrɔ la olu minnu ka baara ye ka jise da ni ka a feere dugudenw ma ani k'a bila ka taa jamana kɔ kan maa minnu bɛ nin baara in kɛ yan o ye senufow ye nka jise ninnu tɔgɔ min bɛ a la a bɛ fɔ de ko Baɲi Yakuba walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ an na an gɛrɛ a baaralaw la sisan walasa u ka se ka dɔ fɔ an ɲɛna. Kofibiri Banba bɛ jiseda baara la kabini a fitinin tiɲɛ don a ye min sɔrɔ u ka du kɔnɔ ka wolo ni ka mɔn jiseda cɛla o y'a to bi Kofibiri Banba kelen don jisedala dɔnnibaga ngana ye baara in min ni a tolen don sifinw bolo sabula maakɔrɔw fanga tɛ se. I ka mɔgɔ ninnu t'a kɛla a bɛ fisi demande ni kora ka se waati dɔ la an ti permettre i bɛ se k'a kɛ. Jisefini b'i wele Côte d'Ivoire ko Yakuba Fani walima Jɔba Fani kamasɔrɔ o siya in de ta don nka olu yɛrɛ tɛ a dilan ten. Jisefini ni Burkinataw b'i wele ko Faso Danfani dɔnnibagaw ye senufow ye man dugu kɔnɔ. Jisefani ye farafina danbe donfini ye sabula a b'i dilan an yɛrɛ de fɛ yan ni kɔɔri ye. Kofibiri bi a kɛcogo bakuruba fɔ an ye. Ni sɛnɛkɛbaga ninnu ka kɔrɔ ne sɛnɛ o bɛ kɔrɔnenw bɔ ni kɔrɔnenw bɔra sisan u b'a jigin k'a bila sira usine bɛ kɔrɔnenw fabriquer sisan a bɛ kɛ jisi ye sisan an bɛ taa san sisan jisi in san don n'a bɔ sisan an b'a to n'an k'a to an bɛ sɔrɔ k'a fɛngɛ sa k'a funu k'a bila teri la parce que a ɲiginna ka ban la a bɛ ja n'a jara sisan an bɛ sɔrɔ k'a mini. Banba ko baara in ma nɔgɔn wa a gɛlɛmama yɔrɔ dɔ ye ni san nana sabula k'u bɛɛ bɛ girin ka wuli ni k'u ka jisejuluw ta k'u dogo hali ni a sɔrɔ ka dɔgɔ Kofibiri ko ale bi a dayirimɛ sɔrɔ ni k'a ka denbaya labalo. Baara nin an b'a kɛ pour que ka famille ninnu ta en charge hali dɔɔni sɔrɔ la u ka fisa ni soɲari ye ni b'a kɛra nin sɛgɛsi a ka ca Ala fɛ i tɛ se ka dɛsɛ denbaya kungo la. Jiseda dɔrɔn tɛ Yakuba Fani dilanni ye k'a ban. Kofibiri Banba ka baara kɔfɛ Jisefani n'a bi wele Jɔba Fani kalabagaw fana bi sɔrɔ k'u ta daminɛ. Siyaka Banba bi kuma a kalali kan. Ni a sera ninnu bɛɛ yan i bɛna an bɛ dɔw kɛ ta fɛ yen an bɛ fana kɛ ni rɔbu ye rɔbu modèle caman la rɔbu en postale bɛ yen rɔbu à chapeau a kan bɛ yen o ni grand boubou petit broderie grand broderie a bɛ le ye. Tailleriya kɔfɛ Banba Siyaka yɛrɛ ye Jɔba ye a ko fini in ko ka gɛlɛn kosɛbɛ olu ka siya ma. On y'a fait Jaba Fani parce que an ye tradition bɛɛ basé ale de kan ni bɛ se ka furu ni bɛna furu kɛ nin fɔ Jaba Fani ye k'a la i bɛna taa furu nin kɛ i bɛna fɔ ko non bon fa a muso bɛna kɛ bon n fa cɛ ye n fa cɛ dɔ cɛ ye n fa dɛmɛ dɔw bɛna o bɛɛ kɛ Fani Jaba Fani ye k'a d'o ma même su ninnu dɔw bɛna su ninnu doni u bɛ fɔ i ye Jaba Fani b'a la. Jisefini kalabagaw b'u dama de olu fana tɛ dɔgɛrɛ fosi de dilan ni o tɛ. Yakuba Fani tɛ san n'a fɔ fini tɔw sabula bɛɛ fɛla tɛ a sanbagaw b'u dama n'a fɔ Yakubaw ani Côte d'Ivoire siya dɔgɛrɛw nka wagati kelen-kelenni dunanw fana bɛna a san Sauti Banba ko ten. Client dɔw bɛ yan a ma dafe dugu nuran a dɔw bɛ yan dɔw fana b'a Abidjan dɔw bɛ en tout cas partout de la Côte d'Ivoire souvent les pays wɛrɛ quoi o fana bɛ na ka na san fana. N'a fɔ bolola baara caman jisedalaw ko degunw b'u kan jisejulu siribagaw k'u b'a ɲini marabagaw fɛ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ye nin ka guwa belebelew jɔ min n'a to ni san nana a tɛ tiɲɛni don u kun ani ko ka kɔɔri jise fana da nɔgɔya sabula ko kɔɔri bɛ sɛnɛ farafina tilebiyanfan dɔw fɛ ka caya n'a fɔ Mali ni Burkina Faso min ye jisefini kalabagaw fana ye olu k'u hamina ye sigiyɔrɔko ye. Finifeerela ninnu bɛɛ ka laɲini bi ko ɲɛmaaw ka place ɲini ka di u ma min n'a to ni maa fɛn o fɛn nana man tourisme hukumu kɔnɔna la i ka se ka u lasɔrɔ yɔrɔ min sabula ko u degunnen don bi u bɛ yɔrɔ minnu na ko o tɛ u place ye wa wagati caman o ni lamɛnni maaw bɛ ɲɔgɔn na. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la Man Côte d'Ivoire.